Tarata uti kalo kile tan kile san 2020 an minnu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Bakuruba la an bɛna an da don jamana sariya sunba lafasabulon kiritigɛla 9 ka kalikasiɲɛ lajɛ min kɛra kunu ani Mali dɔnyew ye carton yuruguyurugulen minnu minɛ Buguni. Ni y'aw ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen. Député Bulo wasadenw ni jamana sanfɛ kirisoba kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ sariya sunba kiritigɛla 9 y'u kalikasiɲɛ jamana ye kunu utikalo tile 10 san 2020 Bamako lajɛkɛsoba la CICB. A ko ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita bolo. Maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ an teri jamanaw ka lasigidenw fo ka se Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ma Goodluck Jonathan n'o ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛn ye fɔ ka bɛn ni sabatili kama Mali la. Hakilila jiginna sariya sunba lafasa bulon kiritigɛlaw lakurayali tun ye CEDEAO ka laɲini dɔ ye. Ni mɔgɔ 9 ka baara fanba bɛɛ bɛna sinsin bɛn ni basigi sabatili ma jamana kɔnɔ. Dɔnye minnu dagalen bɛ P7 la Buguni, kariba dɔ sera u ma Sikaso Bamako siraba kan utikalo tile 5 san 2020. Mobilibolila y'a jɔ ka ladala kilen kɛ dɔnyew fɛ. A y'a jira olu la ko fosi wɛrɛ t'a ka mobili kɔnɔ ni mɔgɔw n'u bolofɛnw tɛ. Nka dɔnyew sɔmi jɛnyara u ma da o kuma la. U y'a ɲini ka mobili woloma. O wolomali sen fɛ u bɔra carton melegelen dɔw kan wo kɔnɔna la. U ye carton ninnu labɔ k'u dayɛlɛ k'u lajɛ. U y'a sɔrɔ tɛmuru caman tun b'u kɔnɔ minnu dilanna jamana wɛrɛ la Mali faamaw dɔn ko tɛ min ye. Dɔnyew y'u ka ɲɛmɔgɔ wele Sikaso ka ɲɛfɔ u ye. Sikaso mara dɔnye kuntigi y'a ɲini u fɛ u ka jatebɔ kɛ tɛmuru ninnu hakɛ. Jatew bɔ kɔfɛ a bɛnna 500 tɛmuru 83 ani 200 ma. A mumɛ hakɛ ye sefa wari miliyɔn 200 ye. Kalanden minnu ka kalan ɲɛsinen bɛ kɛnɛya taabolo ma olu ka san laban ɲɔgɔndanw daminɛra kunu tɛnɛ utikalo tile 10 san 2020. Mɔgɔ 7,000 ani 495 de bɛ ni ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan. U fanba bɛɛ ye musow ye. U tilanen don kalanso 9 ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele tubabukan na ko centre d'examen. Ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ kalanbolo minnu na olu ye den ni ba ka kɛnɛya kalan n'a bɛ wele nansarakan na santé maternelle et infantile. Bana ɲɛɲini ni furafeere kalan n'a bɛ wele ko technicien de pharmacie et de laboratoire. Fo ka se foroba kɛnɛya kalan ma n'o ye santé publique ye nansarakan na. Jamana kalanko minisiriso secrétaire général Ikan Agadeda ye ni ɲɔgɔndan nundon baara kɛ kunu sɔgɔmada ɲɛgɛn kɛɲɛ 8 na lycée Progrès la Bamako. N bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na ni baara min kɛra ni Amapu ni ANCD ka bolodi ɲɔgɔnma la aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.